Bi November kalo tile 10 san 2021 ani kelen sɛgɛnbali ɲinanbalo o ye aw de aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw bɛ sigi k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ni y'o waati seli a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka cɛmancɛ fanga marabagaw olu kɔni sɛbɛnfura ni ka o bila tɛnɛn tɛmɛnen sɛbɛnfura min yɛrɛ n'a yirala ka fɔ ko CEDEAO maaw ye ɲangini min ta ni ka an ka jamana marabagaw olu sɛgɛrɛ k'u ye a ɲangini kuma u ye o mɛn o kɔnɔna la sa u y'a yira ka fɔ ko CEDEAO maaw yɛrɛ y'a kɛ i n'a fɔ ko olu tɛ ka waleya fosi kɛ walasa ka se ka an ka jamana bɔ nin gɛlɛya in o kɔnɔna la o la Union Européenne maaw olu fana y'a yira ka fɔ ko olu kɔni bɛ CEDEAO maaw u b'u dɛmɛ u ka nin ɲangili in na Mali fan fɛ fo ka taa se Laginɛkaw ka jamana o ma. Dɔgɔfiri ni ale bɛ ɲɔnɔ o lamini na ɲɔnɔ ale bɛ Segu o mara la ni dugu kofɔlen kɔni ale bɛ Karɔgɛlɛndinɛ tigilamaw olu ka lakɔlɔsili o kɔnɔna la hali sisan nɔ hectare 24 sibiri don u ye tasuma de don maloforo o la ni ka a bɛɛ jeni ka bantan maa marafɛntigi dɔw olu fɛ o de la sa dugulamaw olu kɔni ye wele dabila an ka jamana marabagaw ma k'u ka waleya sugu bɛɛ kɛ walasa ka se ka dugudenw ni ka olu kisi kɔngɔ ma ka sababuya kɛ u ka balo o jenina maa marafɛntigi olu fɛ. Isa Kaujima ni ale ye CNT ɲɛmadanga nanina ye kunu ale kɔni bilala ni ka taga a ka so Isa Kaujim min yɛrɛ ni kiri tigilamaw fo ka taa se CNT maaw ma n'olu y'a yira ka fɔ ko ka a bila CNT maaw yɛrɛ olu ye sigili kɛrɛnkɛrɛn o kɛ November kalo tile 4 tɛmɛnen na Isa Kaujima a bilalen sa an ka jamana ɲɛma ni o ye Colonel Asimi Goita ale kɔni sɛbɛnfura bɔ ni ka yira ka fɔ ko Isa Kaujima ale tɛ CNT la blé. Chala duguma olu y'a yira ka fɔ ko zɛrɛn kɔni o sɔngɔ gɛlɛlen no kɔsɔbɛ olu fɛ yen nɔ kabini zɛrɛn ale bɔra ni ye a kalo 2 o bɔɲɔngo zɛrɛn bara yɛrɛ u b'a kelen san 200 fo ka taa se 400 na ko ka sɔrɔ fɔlɔ u kun bi zɛrɛn bara u b'a san 100 ka taa se 250 ma zɛrɛn feerelaw olu y'a yira ka fɔ ko ni y'a ye ko zɛrɛn kɔni o sɔngɔ o gɛlɛyara ko zɛrɛn bɛ bɔ Masinakaw fɛ yen fo ka taa se ɲɔnɔnkaw olu ka duguma ɲɔnɔ ale ni Masina bɛ Segu o lamini na ko bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko lakanabaliya o ɲɔɲalen bɛ kɔsɔbɛ Segu dugu o kɔnɔna la. Banabakaw olu fana y'a yira tuguni fana ka fɔ ko balo o kɔni sɔngɔ yɛlɛlen no kɔsɔbɛ olu fana ka sugu kɔnɔnaw la nin wagati in na ko malo kilo 50 bɔrɔ o kun bɛ feere sifawari 3,900 na ko nka ka sisan a bɛ ka feere sifawari 4,200 la fɛn min ye ɲɔ bɔrɔ ye o fana kilo 100 o kun bɛ feere sifawari 4,000 o de la nka sisan a bɛ ka feere sifawari 4,600 sukaro bɔrɔ yɛrɛ o kun bɛ feere sifawari 4,000 nka sisan ale bɛ ka feere sifawari 4,400 sifawari 400 o dara o kan jagokɛlaw olu fana y'a yira ka fɔ ko ni y'a ye ko ni fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen gɛlɛyara k'a sababu ye lakanabaliya min ni a bɛ ɲɔnɔnkaw fɛ yen ko bɛɛ b'a dɔn ka fɔ ko ni balofɛn ninnu bɛ bɔ ɲɔnɔnkaw olu ka dugu o kɔnɔna la fɛn min ye malo yɛrɛ ye sa o bɛ bɔ Banaba. Moto taxinitigiw minnu bi maaw ta ni ka taa n'u ye u ta yɔrɔ la fagali kɔni u dadigira olu la tile damadama ye o kɔnɔna la o de y'a to kunu u bɔra ni ka u ka dusuma kasa ni ka o yira u farala ɲɔgɔn kan place de la kan na lafiyabugukaw olu ka yɔrɔ la u kɔlɔn ka bɔ yen sa u sɔrɔla ka cani san ka don dugu kɔnɔna la k'a yira ka fɔ ko fagali min ni a bɛ ka ta ka olu sɛgɛrɛ u tɛ jɛnɛ a ye o de la u bɔra k'u ka dusuma kasa ka o yira. Ka an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Nigerikaw olu fɛ yen nɔ tarata don November kalo tile 9 Maradikaw olu fɛ yen nɔ u ka denmisɛn 26 minnu n'olu bɛ kalanso fitinin o kɔnɔna la tasuma kɔni donna ka denmisɛn ninnu to u ka kalan o la n'a kɛra sababu ye ka maa 26 ka olu bɔnɛ u ni na u ka janajaw kɔni kɛra kunu o de la sa denmansa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɔni dusuma kasalen no kosɛbɛ jamana marabagaw u nana ni ka na dɛmɛ don u ma sudonyɔrɔ o la.
mali kunnafoni jabaran na jaba jana manga kunnafoni da tusa mbolo duniya ka fo anga ministri nyama koro ni oye madame Sise Mariam Kaidama Sidibe ale min tayana sa ale ka janajaw o kɛra kunu tarata sokoroji kaw feno sokoroji ale be anga faba worona o konna la a kɛra anga jamana marabagaw ulu ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnen na sa anga gouvernement ɲama no docteur Choguel Kokala Maigay u ye a ka sudon kɛ Sabalibugu o kaburudon konna la o kelen fana konna la sa anga jamana ɲama kɔrɔ no ye Amadou Toumani Touré min yɛrɛ ni ale tayana novembre kalo tile 10 tɛmɛnen san 2020 bi ye novembre kalo tile 10 san 2021 o ye ale ka san kelen tanyani o ye an bɛ dugawu kɛ ala ka barabara dalen nɔgɔya bɛɛ lajɛlen mali kunnafoni jabaran lajɛbaw kunnafoni damadam tun bi an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kelenkelen bɛɛ lajɛlen kulo kan o de tun ye nin n'ala man ka jɔnya jɔn an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ